Sɛnɛkɛlaw ka fo wulikajɔ ni cɛsiri ani magan na don o don. Mali ye jamana ye, bagan mara, sɛnɛ, ale ni min ye jɛgɛmɔ ye, o baaraw olu de y'an ka jamana sinsinnan ye. Sɔgɔmada in na, an bɛ taa Sikaso mara la. Samiya min ye maaw sɔmina, sabula samiya yɛrɛ kɔrɔ fala ko ka sɔmi ka wuli ka baaraw sigi sen kan yaasa cogo min na dugukolo n'ale tɛ nkalon tigɛ, i fana ka fɛn don a la min na a bɛ se ka i jaabi. Sikaso marabolo kɔnɔna na bi, sɛnɛko bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka sɛnɛko daminɛ koyi kabini mɛ kalo tɛmɛnen. A yirala sa ka fɔ sa ko samiya kɔni ye ɲinan san ta ye, a baaraw daminɛna Sikasokaw fɛ sa fo septembre kalo min ye sumanw bɔli ye, a bɛ se ka taa kɛ octobre kalo ni novembre kalo ye. Sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri ni magan sugu bɛɛ la yaasa ka se ka foro k'olu labɛn ka bila ji ɲɛ. Waati kun fɔlɔ min bɛ yen, n'o ye foro binjuguw bɔli ye, ka nduguw wuli, ka min ye kɛnɛw fura fala ye, o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɛnɛkɛlaw de y'u sigi sa ka sanji kɔnɔ fala ye, sa ti na wa nɔgɔ fana ti sɔrɔ. Min ye baara minnu sigira sen kan, sɛnɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na Sikaso mara kɔnɔna na ɲinan ta in, maa caman bɛ k'a da ntalen la k'a sɔrɔ min ye samiya yɛrɛ ma kuncɛ fɔlɔ. Sɛnɛkɛlaw olu ko ko olu ye wulikajɔ kɛ dɛ. Min ye taari 3 kɔɔri la, taari 3 min ye kaba la, n'an b'a fɔ o ma ko maɲɔ segukaw fɛ yen, taari 3 malo la, o bɛɛ lajɛlen olu sigilen don ka nɔgɔ de kɔnɔ bi bi in na. Min ye kɔɔri ye, nɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bila ka da ale ma, o nɔgɔ fana sɔrɔli kɛra gɛlɛyaba ye. Maa min bɛ ka nin kuma in fɔ fala ye, ale bɛ bɔ min ye Npɛnkafolosokaw olu fɛ yen, Jakarija Bɛngali ale don. A ko ko min ye ɲinan ta in ye, olu ma foyi faamu. Wulikajɔ kɛra ka cɛsiri kɛ, nɔgɔ min bɛ yen ni jamana yɛrɛ b'o di ka musaka don o la, ale ni binfagalanw yaasa ka kɔɔri tanga fɛn ɲɛnamaw ma, k'u sigilen don k'o kɔnɔ hali bi u m'a ye u ɲɛ na. Waleya ninnu b'a to olu bɛ se sa ka se ka baara sigi sen kan, baara min b'a to kɔɔri yɛrɛ bɛ ɲɛ cogo min, dɔ bɛ fara dugukolo fana fanga kan cogo min na. Min ye Adama Kulubali ye ka bɔ Misirikɔrɔkaw fɛ yen, ale ko ko tɔ ale kɔni ka taari ye 2 ye kɔɔri la, min ye kaba ye a y'o kɛ taari 9 ye, ɲɔ taari kelen, taari kelen ani tilancɛ a y'o don guwan na, min ye taari 2 ye a kɛlen don k'o kɛ woso ye, ka taari 3 k'o kɛ min ye malo ye. Nka nin bɛɛ la, Bɛngalikɛ Kulubalikɛ Falaye, a fana sigilen don, a bɛ ka ji kɔnɔ han. Ale ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ, nɔgɔ fana a bɛ ka nɔgɔ fana ɲini ka dɛsɛ, nɔgɔ tɛ ka ye a ɲɛ na. A y'a jira sa k'a fɔ ko nɔgɔ min yɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ bi Sikaso, ko maga tɛ se ka k'a la, sɔngɔ ka gɛlɛn. Amidu Balo, ale fana ye sɛnɛkɛla ye min ye Bamadugukaw olu fɛ yen. A ko ko min ye ɲinan san kɔni ye, gɛlɛya caman bɛ yen, ji tɛ ka se ka sɔrɔ, ji bɛna zanni kelen kelen na, waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ yen. Nɔn tɛ ale yɛrɛ ye taari 3 ale y'o kɛ min ye kaba la, a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna k'a sababuya kɛ min ye ji ye, o ma na a na waati la, wa min ye nɔgɔ fana ye a ma se ka o sɔrɔ. Maa kofɔlen y'a jira sa ko nɔgɔ sɔngɔ yɛrɛ yɛlɛko jugu bi ka taa se 4800 ma, ko o kɛlen don k'a to bi maa caman tɛ se k'a san. Yɔrɔ dɔw yɛrɛ la yɛrɛ, a bɛ taa sɔrɔ 5500 ma yɔrɔ dɔw la. Sɛnɛkɛlaw o musaka tɛ u bolo. Labɛn minnu kɛra, kɔɔritigi dɔ ale ni kabatigi dɔ, olu ye taari 4 o dilan, u fana sigilen don hali bi Banamadugukaw kelenw fɛ yen, u bɛ ka sanji makɔnɔ han fala ye. Olu kɔni taara wari don nɔgɔ la ka fɛn bɛɛ lajɛlen, nka sanji de tɛ ka ye. Sanjiko gɛlɛya in Sikaso marabolo kɔnɔna na bi, wa degun fana bɛ yen. Sɛnɛkɛlaw ye degun wɛrɛ fana fɔ fala ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya Misirikɔrɔkaw, ko min ye baganw tɛmɛni u ka foro la, k'o fana bɛ yen dɛ, ko baganw bɛna na don foro ɲɛlen na k'a bɛɛ kari ka taa n'u yɛrɛ ye ten, wa kuma tɛ se ka k'a ko la. Min ye Kulubalikɛ Misirikɔrɔkaw fɛ yen, ni ale ye taari 2 kɛ kɔɔri la, ka taari 9 kɛ kaba la, taari 1 k'o kɛ ɲɔ la, min ye taari 1 ni tila k'o kɛ guwan na, taari 2 k'o kɛ min ye woso na, taari 3 k'o kɛ malo la. A ko ko ale yɛrɛ kɔni ma foyi faamuya, foyi ma ɲɛ ale bolo ni a ka malo, a ka kaba taari 2 tɛ, sabula angɛrɛ min tun b'a bolo a sera ka o don kɔrɔ, nka halisa ale bɛ ka nɔgɔ ɲini fin jɛ, sugu fin fara sugu jɛ kan, a tɛ k'a ye a ɲɛ na. A ko ko nin bɛɛ la sa, olu bɛ ka jamana ɲɛmaaw de kɔnɔ sa. Nɔgɔ min fɔra ko a bɛna na d'u ma sɔnɔgɔya la fala ye, munna a tɛ ka ye? Munna min ye suman yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ ni nɔgɔ minnu ye, olu tɛ ka ye, binfagalanw tɛ ka ye, sɛnɛkɛlaw dɛmɛnanw tɛ ka se ka sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O la sa, L'Essor maaw, olu ye kuma di Sikaso sɛnɛko bɛ maa min bolo, n'o ye Abulayi Banba ye. A ko jɔn ko Ala, tiɲɛ na, ɲinan fan dɔw fɛ sanji cayara ye. A ye Luluni mara ta, ka Kajolo mara ta, ka na Buguni yanfan fɛ, ko olu kɔni taw fisara kosɛbɛ. Nka Abulayi ko jɔn ko Ala, nɔgɔ tɛ ka ye, wa nɔgɔ min bɛ sugu la, o sɔngɔ fana ka gɛlɛn, k'o fana ka fɔ fala ye. Bi bi in na, olu tun ye fɛɛrɛ caman tigɛ k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye, waati min na n'u ye ji sɔrɔ, u k'u kɛ baara kan, u kan'u sigi. Min ye maa caman ye, o tun ye nin kuma f'u ɲɛna. Wa ko an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ, min ka gɛlɛn bi kosɛbɛ, sanji ma sumaya, ko an ka sɛnɛkɛlaw tɛ se o baara de la kosɛbɛ. Fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan ka se ka baara kɛ o la sa, ko o matarafalen n'o kalanw na kɛ waati wɛrɛ kow ye. N'o tɛ, ko ɲinan samiya kɔni taara ka ban. Nka u y'a jira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲinan, layidu min tara jamana ɲɛmaaw ye fala ye, o ye 1,700,000 tɔni, ko o de bɛ sɔrɔ suman na. Kɔɔri, ale kɔni sɔngɔ tolen don 60 la kilo kelen. Nka min ye kɔɔri yɛrɛ sɛnɛtɔ ka ɲɛ ka se ka taa feere, k'o bɛ sɔn ka dɔgɔya kosɛbɛ dɛ. Sabula min ye sɛnɛkɛlaw ye, nɔgɔ ma don a don waati la, ji fana kɛra zanni kelen kelen ye yɔrɔ dɔw la fana, fɛn minnu bɛ ɲɛ kosɛbɛ, a kɛra baara ye. Sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa fala ye min fɔ, i b'o mɛn, ko ni ji cayara minnu fɛ, k'olu kan ka min kɛ, k'olu t'o dɔn. Minnu ma ji sɔrɔ, olu fana kan ka baara min sigi olu sen kan, olu t'o dɔn. Ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲɛfɔ an ka sɛnɛkɛlaw ye, yaasa u ka se ka bɔ degun kɔnɔna na. Nka kuma tiɲɛ ye min ye, nɔgɔ de tɛ ka ye.